kɔnɔna la a bɛ kuma a den ka banako kan a ye dificulté min sɔrɔ o la an bɛna n'a ɲininka a fana ka bilasiralikan mana kɛ min ye video in ye kɔfɛ k'o da aw tulo kan Mali ale ni Mauritanie a ko kumaw bɛ ka caya an bɛna n'a ɲininka nin bɛɛ lajɛlen na sidaw ka ca ka ɲini kanubagaw fɛ u ka jaabi u ka partage et puis an ka abonnés n'i y'a ye an bɛ video kɛ su ani tile olu de b'an dɛmɛ ka partage walasa a bɛ se ka se a seyɔrɔ la cogoya min na an bɛ foli di an ka abonnés bɛɛ lajɛlen ma a Bamakɔ Musabugu 24 ka taga bila voie d'Afrique la an bɛna jɛ ka ɲininkali nin ɲɔgɔn fɛ ka foli di Ɲankuma a ka foli bila malidenw na k'u to u sigiyɔrɔ la an ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni baaraw ye Abdulayi i ni wula an b'a ni wula an bɛ aw bɛɛ fo ka aw bɛɛ waleɲuman dɔn fɛn o fɛn bɛ ka an suit ani minnu bɛ na an suit kɔfɛ minnu bɛ direct la page ninnu fɛn o fɛn kan an b'u bɛɛ fo le fait que aw yɛrɛ ye garisɛgɛ di an ma an ka tiɲɛ ye min ye ka da tiɲɛ wɛrɛw kɛrɛfɛ an ka se ka an da don o la cogo min ka maliyɛnw fo ka afirikɛnw fo k'a fɔ hali bi an ka jamana ala ka a basigi ala ka hɛrɛ don a kɔnɔna la an bɛna minnu fɔ ala ka kɛ ka dilanni kɛ ni fili yera kɔnɔ o ye dɔnni dɔgɔya fili ye an bɛ dugawu kɛ faamuko ɲuman fana na lamɛnbaga ba yɔrɔ la an b'o fɔ waati bɛɛ wagati dɔw la pour que i ka mɔgɔ faamu fo a k'a sɔrɔ e yɛrɛ min bɛ lamɛnni kɛ e sigilen tɛ ni i yɛrɛ ŋaniya ye o bɛ gɛlɛya don faamu na kojugu o lamɛnbaga sugu tɛ foyi faamu kuma la fo a yɛrɛ ŋaniya i ye min fɔ abada u t'o lakale i ma min fɔ u bɛ diɲɛ yaala n'o ye k'i ko ten le plus souvent o lamɛnbaga sugu bɛ mɔgɔ ɲini de la nka a tɛ faamu ɲini na o n'a ta bɛɛ olu o ne o ala k'an bɛɛ kisi kunnangoya ma k'an bila kunnaja sira kan aw bisimila d'accord Ɲangi foli diyara an ye an bɛ i yɛrɛ fo waleɲumandɔn kan ani waati n'an ko ko an bɛ wuli ka s'i ma i b'a ye an b'i fo o la o b'a bila an bɛ tɛmɛ ni an ka ɲininkaliw ye an y'a ye tile fila in na an balimamuso walima an ba ale ka video bɛ bɔlɔlɔsiraw kan ka tali kɛ a den ka banako la ko a yaalala dɔgɔtɔrɔso caman na oxygène ko problème de tun b'a a den na ko a yaalala yɔrɔ caman n'a taara yɔrɔ min na u b'a labila ka taa fan wɛrɛ fɛ jusqu'à ce que den kɔni tora a la ni dɔw kɛ ala ka hinɛ la o kɔfɛ a bɔra ka adressé minisiri fana ye communiqué kɛ a ko la yala i ka yeta kɛra mun ye nin situation na alhamdulillah an bɛ dugawu kɛ an balimamuso ye ala ka kisi a ɲɔgɔn ma ala ka hinɛ banbatɔ la min kɔni fatura o tɛ se ka kunu bilen quoi ça c'est déjà fini a tɛ se ka kunu bilen mɔgɔ salen a tɛ kunu bilen quoi donc an mana fɛn o fɛn fɔ ŋaniya yira de don min sara a tɛ lakunu maintenant ɲininkali ye mun ye est ce que nin kun tɛ se ka bali wa peut-être nin de ye video kɛ k'a ta fɔ est ce que tile kɔnɔ nin ɲɔgɔnna hakɛ joli bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔsow la ou bien nin dɔrɔn de ka don wa c'est ça la question n ye video in ye nka ala ko tiɲɛ fo ka se n sigiyɔrɔ la yan n ma sɔn k'a lajɛ ma sɔn k'a lajɛ parce que a hinɛ ka bon nin fɛn sugu ne mana nin fɛn sugu lajɛ a tɛ ɲɛ fo n ka bɔ ka kuma dɔ fɔ quoi bon kuma dɔ fɔ kuma fɔli ka pan tiɲɛ kunna ka dɔ fɔ ka dɔ to yen ne t'o mɔgɔ ye donc mali dun kɛlen bɛ min ye sisan o ye nindɔngɔ fɔ de ye nindɔngɔ fɔ de ye maliyɛn taabolo ye donc n'a y'a sɔrɔ ɲininkali kɔni bɛ ko min ka di mɔgɔw tulo la an k'o fɔ donc an b'a fɔ i n'a fɔ bɛɛ bɛ k'a fɔ cogo min tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la gouvernement a y'a ka kɛta bɛɛ kɛ an b'a fɔ félicitation ni ala sɔnna n bɛ se k'o de fɔ o sujet la.
o b'an bila an bɛ taa ɲɛfɛ an y'a ye bi an ka premier ministre kɔrɔ n'o ye Musa Mara ye ale fana bɔra ka publication dɔ kɛ a ka page kan sanga ani waati an b'a ye a bɛ to k'a ka hakilinaw bila o page sanfɛla la bita min bɛ tali kɛ ko États-Unis bɔra k'u ka dɛmɛ dɔ kɛ Ukraine ye ko CEDEAO fana tun bɛ an ka jamanaw kɔnɔna la yan donc ko CEDEAO tun bɛ ka dɛmɛ dɔw ɲini a ye kuma caman fɔ a ka publication kɔnɔna la i hakilina kɛra mun ye Musa Mara ka nin ko an bɛ Musa Mara yɛrɛ fo kabi Ala ka ne dan ma Musa Mara ɲɔgɔnna ye ɲɛna wallahi Mara de ko dans les années 2015 ko tiɲɛ don Mali sariya ko parti tɛ sigi diinɛ ko kan mais ko sariya t'a empêché candidat minnu bɛ taa gɛrɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw la ka fanga ɲini sariya t'o empêché normalement sariya kan k'o empêché islamisiw kana na fanga ta don dɔ wali u kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔ kana fanga ta don dɔ an ka jamana kɔnɔ parce que a ko politicien tɛ Mali kɔnɔ diinɛ farati min gulonnen bɛ Mali kunna min b'a dɔn ka tɛmɛ ale mara kan diinɛ miiri jugu donnen bɛ maa hakɛ min na Mali kɔnɔ n'olu sigin bɛ ko marifa de kan ka ta ka jihadi kɛ ko a jate bɛ bɛn maa 20,000 ani 50,000 de ma Mali kɔnɔ bɛrɛ t'o ni armée yɛrɛ effectif kilan o ka ca ni armée effectif kilancɛ ye don dɔ tɛmɛna o kun ka ca ni Mali armée effectif ye ka tila k'o mara kelen ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ni fɛnw cɛ la surtout hali fanga ɲini waatiw la a ye ne kɔnɔ fili kosɛbɛ bon mara min bɛ ka nin fɔ a kuma in bɛ ka tɛmɛ mɔgɔw tulo kan dɔɔni a ye bi publication min kɛ parce que mɔgɔw ma u hakili jɔ a kunna k'a lamɛn kosɛbɛ min don quoi a ko américains ye $60 miliyari di Ukraine ma ka Ukraine dɛmɛ a ka guerre la contre la Russie ko ɲinɛ y'a san kelen ye CEDEAO o bɛ ka $1 miliyari dɔrɔn de ɲini diɲɛ tɔnbaw bɛɛ fɛ halisa a wari ma di CEDEAO ma CEDEAO jamana 15 jamanaden hakɛ min b'o kɔnɔ o ye mɔgɔ 400,000 de ye olu bɛ ka $1 miliyari ɲini diɲɛ setigi jamanaw fɛ ɲinɛya san kelen ye pour que ka terrorisme kɛlɛ lakana ka sabati ban kɛnbɛ ka CEDEAO dɛmɛ o la nka Ukraine kɛlɛ américains kelen ka contribution américain ka jamana dɔrɔn ka contribution $60 miliyari $1 la Ukraine mɔgɔ 38,000,000 de ye o population bon mara taara conclusion jumɛn tirer sisan nin bɛɛ kɔfɛ ko n'a ta bɛɛ ko CEDEAO nɛnini ni fɛnw k'o ta solution ye jɔn ye CEDEAO nɛni peut-être que population de bɛ ka CEDEAO nɛni mais Mali État y'a yira de k'a fɔ CEDEAO au lieu que u ka an dɛmɛ terrorisme kɛlɛli la u bɛ tila k'a ɲini k'u bɛ embargo de da État kan ka État sigi a sisabara kɔnɔ o CEDEAO kelen o Faransi ni États-Unis de bɛ ka o bila fana k'o sanction ta k'a da anw ka jamana kan waati min an ni terroristes bɛ ɲɔgɔn na anw bɔli o CEDEAO la mara tilala ka na k'a bɛna jɔ an ka jamana ni da de cɛ k'an tɛ bɔ quoi connaissant tout ça bon minnu m'a faamu hali bi n bɛna wari in montant fɔ aw ye pour que aw ka faamu CFA la américains dɔrɔn ye min di Ukraine ma $60 miliyari la n'i y'a converti CFA la a bɛ bɛn joli ma CFA la a bɛ bɛn $30,000,000 ani $30,000,000 ani $367,000
a bɛ bɛn o de ma n'i y'o wari di Mali ma bi Mali gouvernement bɛ o ye Mali gouvernement ka san 17 budget di san 17 budget n'i y'o di Mali ma bi an bɛ san 17 kɛ an tɛ juru ta an bɛ san 17 kɛ an tɛ baara kɛ n'a ye maliyɛnw ja u kana impôt sara mais san 17 kɔnɔ dépense bɛɛ bɛ kɛ a ɲɛma 100% k'a sɔrɔ jamana si ka dɛrɛmɛ kelen juru ti Mali gouvernement na san 17 kɔnɔ nin ye États-Unis kelen pewu ka contribution tali ye k'a di Ukraine ma jamana tɔw sen t'a la quoi et ça fait plus de 10 ans 12 ans ni jamana ninnu bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ k'u bɛ k'an dɛmɛ an ka guerre la est-ce que u bɛ ka anw dɛmɛ cogo min an'u bɛ ka Ukraine dɛmɛ cogo min est-ce que dɛmɛ cogo kelen don o de la i b'a dɔn ko dɛmɛ tɛ ni jamana bɛ guerre la a kan ka dɛmɛ cogo min o ye nin de ye Europe ye min di Ukraine ma o sen t'a la ni américains ka contribution ye o sen tɛ u ye guerre kɛ minɛ minnu ci o sen tɛ u ye u yɛrɛ ka sɔrɔdasi minnu bila ka taa n'olu bɛ combat la est-ce que e ɲɛ b'o ɲɔgɔn anw bɛ ka dɛmɛ cogo min est-ce que nin sera dɔ wa bon a bɛ tila ka a gan an da la ko an ye diɲɛ bɛɛ gɛn ko an dɛmɛbagaw aw ni ala cɛ dɛmɛ bɛ min jamana bɛ guerre la a bɛ dɛmɛ nin cogo de la G5 Sahel jɔn y'a financement bloqué les États-Unis jamana fɛn fɛn ye layidu ta Europe an bɛ nin wari di a si ma dɔrɔmɛ kelen di Dubaï de ye dɔ di o gestion o bɛ Faransi de kaman kɔrɔ force conjointe créée la fo ka se an bɔli la G5 Sahel la u ma se ka opération kelen u ma se ka mener u tora o la G5 yɛrɛ min kan ka anw lakana o ka daga taara ci bɔgɔbɔgɔ Sévaré terroriste fɛ anw bɔli G5 Sahel la Mali Burkina Niger bi bi in na a armée bɛ ka opération conjointe kɛ avec des exploits des succès opérationnels extraordinaire min bɛ ka jouer télévision na bi o bɛ ka a yira an ka jamanadenw na bon connaissant tout ça jamana yɛrɛ marabaga kɔrɔw n'o ye premier ministre ni leader politique ye minnu kan ka jamana ka intérêt défend ka jamanadenw ka intérêt défend u bɛ constat ɲɛnɛma kɛ ka diagnostic ɲɛnɛma kɛ ka tila ka taa prescription jugu ta k'a di c'est-à-dire dɔgɔtɔrɔ ka i ka analyse kɛ ka bana si dɔn ko pali de b'i la ka tila ka taa ordonnance kɛ ka sida fura ta k'a d'i ma a b'i fa yɔrɔ ɲini na i b'o fura ta dɔrɔn i bɛ taa lahara an ka intellectuels taabolo de kɛra nin ye quoi faire un bon diagnostic et prescrire de mauvais médicaments tout ça pour ne pas fâcher les blancs pour que i kana français dusu kasi min ka di tubabu ye ka sɔrɔ k'o f'u ye bon ça vraiment n t'a dɔn n bɛ nin qualifier cogo min n kana bɔ analyse ni explication kɔnɔ ka kala kari mɔgɔw la o dun ma kan ka kɛ quoi parce que jamana marabaga de don j'ai beaucoup de respect pour Moussa Mara parce que jamana marali la a ma sɔn ka faso ka wari soin et puis ale kɛra fɛn ye k'a sɔrɔ politique tɛ ministériya tɛ o respect min b'a kan ne b'a bonya o la a n'a y'a ka vie bila risque la ka taa Kidal mission min na n'o tun ye Kidal libéreli ye bɛɛ tɛ se ka kɛ ni faso kanu tɛ bon mɔgɔ min y'o baara kɛ ne ti a tigi ka baara kɛ fu ye a ka erreur damadɔ kama quoi an bɛ min fɔ a ye dɔrɔn vraiment a ka nin ko ninnu a k'a lajɛ a yɛrɛ ka jateminɛ quoi voilà. An taa ɲɛfɛ an y'a ye tile fila in na Mali ni Moritani kumaw cayalen don an ka minisiri dɔw bɔra yen kunu fɛnɛ Moritani ministre de la défense fɛnɛ recevoir Assimi Goïta fɛ dɔw b'a la k'a fɔ ko ayiwa Mali bɛ baara dɔw la Moritani ni Mali frontière la ko o de kama ko Moritani ma ko dɔw faamuya il semble que an ka kow fɔlen don ɲɔgɔn kɔ yen dɔɔnin o la ko minisiriw bɛ ka voyage kɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka explication di jamana ɲɛmɔgɔw ma walasa baara min bɛ sen na u bɛ se ka faamuya cogoya min na bɛɛ kɔni bɛ k'i ta fɔ
yala ñang e bɛ se ka mun fɔ maliyɛndenw y'a ko la parce que mɔgɔ caman ko ni e ye min fɔ armée ka ko la ko de ka ɲi. Bon, en réalité, ne tɛ kuma armée ka opération kan. État-major de bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ min sabatilen don armée ka opération kan. Mais ne bɛ se ka min kɛ dɔrɔn o ye ne yɛrɛ ka hakilina ye jumɛn ye en tant que journaliste ne ye mun faamu. Voilà, o ye opinion de ye. Opinion ni ko yɛrɛ nin de don o fana tɛ kelen ye quoi. Voilà, n bɛ se ka kuma o yɔrɔ de kan. Siga kɔni tɛ min na kɛlɛ de bi Mali fanga ni Moritani fanga cɛ. Siga tɛ min na o y'o ye. Kuma minnu fɔra langage diplomatique de don kɔrɔ de b'a la. Ni diplomate b'a fɛ k'a fɔ ko problème bɛ yen ale t'a fɔ i b'a fɔ mɔgɔw b'a fɔ cogo min. Mɔgɔ dɔw bɛ na sisan u b'a fɔ ko bon vraiment nin problème de ban an ka jamana a ye nin min kɛ an ka jamana na vraiment a bɛ ka kɛlɛ tigɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma a ye nin dabila sinon nin bɛ bɔ a la. Diplomatiquement olu tɛ kuma ta jamanaden gansanw de bɛ kuma ta. Mais diplomatie la n'u bɛ nin kuma fɔ olu bɛ taa munumunu fo Amérique ka taa fo Dubaï ka segin ka taa fo Sénégal ka sɔrɔ ka na fo Kidal ka bɔ yen ka na Bamako ka sɔrɔ ka taa Moritani sisan kuma bɛ yɔrɔ yɛrɛ min nɔfɛ ka sɔrɔ ka na yen sisan quoi. U bɛ se k'a fɔ dɔrɔn vraiment an ka jamana fila ye balimaya jamanaw ni sinsiya jamanaw don hali bi an ka hakili to an ka jamanaw an bɛ se ka jɛ cogo di ka ɲɔgɔn ka frontières lakana nka an ka jamana fila ka basigi ni lakana o kungo jamana fila bɛɛ de kunnadonni don. La responsabilité cɛ ye min fɔ Moritani ministre ye min fɔ la sécurité et la stabilité de nos pays relève de la responsabilité des deux États. Ça veut dire que ko bɛ sen na min bɛ na an ka jamana fila kunkari ɲɔgɔn na. An ka jamana fanga in fila ka kɛta de k'a bali. Kangari de don. Kangari de don. An ka mɔgɔw Abdoulaye Diop ni ministre de la défense Sadio wulila ka taa Moritani fɛ yen ka taa lettre de d'a ma. Président Assimi ka lettre. A ye lettre kalan. A fana y'a ka ministre de la défense ci Bamako ka n'o lettre jaabi de di Assimi ma. Donc a bɔtɔ Kuluba a ye nin kuma de fɔ. Donc hali ni mɔgɔ min tɛ lettre in kɔnɔ kuma dɔn a ye nin kuma in min fɔ o b'a to i b'a dɔn Assimi ye mun lettre ci Moritani ani Moritani ka jaabi min bɛ lettre kɔnɔ nin kuma in de b'a to i b'a faamu u ye mun de bɛ lettre kɔnɔ. A tugulen don mun waleya de la an kɛlen ka Kidal minɛ terroriste ɲɛmɔgɔ ninnu minnu tun bɛ Kidal Yad n'a tɔw a bɛɛ bolila ka taa Algérie. U ye dɛmɛ ɲini communauté internationale fɛ ani Algérie et puis Algérie b'u kɔfɛ. N'u ko bɛ kɛlɛ wuli sisan ninnu ka bɔ Algérie sisan k'u kun da Kidal kan Algérie tɛgɛ fila b'i ye ce serait trop flagrant. A bɛ ye clairement Algérie de bɛ ka Mali kɛlɛ. U ye fɛɛrɛ wɛrɛw développer basigibaliya ɲagali la Mali kɔnɔ min t'o fana ye. Je crois que imam yɛrɛ ka problème sɔrɔla o cadre de fana kɔnɔna la n'a taara wolo tension diplomatique la jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ. Entre temps Niger fana nana dusu kasi Algérie kɔrɔ ni ɲɔgɔnna ko kelenw. Il fallait maintenant changer de stratégie. Jamana min ni fama kɛra o tɔgɔ ma o ye Moritani de. Moritani ni Algérie a bɛɛ da bɛ filɛ kelen na Maliko la. Donc terroriste ninnu u ye front déplacé ka bɔ Mali ni Algérie frontière la ka na Mali ni Moritani frontière la. Donc à chaque fois possibilité b'u bolo n'u ye tiɲɛni kɛ Mali kɔnɔ u bɛ se ka replier Moritani territoire kɔnɔna la.
Donc on a infiltration de daminɛ Nara Muruja faut qu'an ka sɔrɔsiw attaquer plusieurs fois ka bɔ yen u bɛ ka jigin ka na fo Falu ninnu kɔnɔna la ka na fo Kayi région wɛrɛw kɔnɔ Yelemane Ouzoubidjanya Nioro mara kɔnɔ nin bɛɛ ye Mali ni Mauritanie frontière de ne ye émission dɔw kɛ fana aw caman tun bɛ direct la donc ka Mali gouvernement attention attirer infiltration bɛ ka caya Mali ni Mauritanie frontière la armée ye opération de daminɛ sisan pour que k'a fɛn et puis village minnu bɛ Muruja ni fɛn ninnu na u y'a yira k'a fɔ maliyɛnw mɔgɔ minnu bɛ ka na maliyɛnw dɔrɔn tɛ hali tubabuw b'u la u jɔra dugu dɔw la ka dugu ji bɛɛ san ka ban fo ka jiko gɛlɛya kɛ a dugu dɔw la ni min somɔgɔw bɛ Dili Muruja yanfan ninnu i b'u wele u b'a confirmer i ye u jɔra dugu dɔw la ji santa fɛn o fɛn bɛ yen u y'a bɛɛ san jago ni sachet ni fɛn ninnu k'a bɛɛ san tu vois donc seereyaw b'a yir'i la mɔgɔ minnu b'u nɔfɛ a bɛɛ tɛ maliyɛn ye et puis tubabulamɔgɔw caman tun b'a mɔgɔw la armée ye fɛɛrɛ de tigɛ sisan ka sɔrɔ ka u ka jateminɛ n'u ka fɛɛrɛw tigɛ jaja armée b'a fɛ k'a to f'u ka don kɔnɔ quoi u ka don fo ka na avancer ɲɛfɛ u ka laɲini de tun ye ka Kayi ka daminɛ Kayi région ka infiltrer ka tasuma mɛnɛ sisan Mali sud la ka na poyi fo Kati c'était ça en réalité la stratégie infiltration ninnu caman kɛra o de kama éventuellement ka Bamako fana lamaga donc armée nana u nɔminɛni de daminɛ ka Nara ka na fo Muruja ka fagali daminɛ sisan complices ni fɛn minnu bɛ yen duguw ɲɛfɛ ka olu fana tali daminɛ u tɛgɛ ma donc minnu tun fɛnna sisan u ɲɛna n'u repliera Mauritanie territoire kɔnɔ o y'a bannen donc armée de a b'i n'a fɔ information min Mauritanie b'a lakale cogo min armée minnu donna Mauritanie territoire kɔnɔ armée ma sɔn olu ɲɛnama ka to bilen donc u y'olu fana kɛ brochette ye quoi kosɛbɛ a ka ca maa kɛmɛ ni kɔ ye min kuma bɛ ka fɔ yen dugumɔgɔw da quoi maintenant ils sont en train de dire ko innocent de ko civiliw do innocent do donc ko Mauritanie jamanadenw do mais Mauritanie jamanadenw do ça ne veut pas dire que c'est des innocents ni Mauritanie jamanaden nana tiɲɛni kɛ anw fɛ aw sigilen ɲɛ b'u la k'a fɔ k'u bɛ boli ka taa aw ka jamana kɔnɔ donc o ye impunité assurée ye o tɛ sababa ye da o tɛ sababa ye a bɛ i n'a fɔ ki Algérie ni an ka frontière la terroriste ninnu tun bɛ k'a kɛ cogo min u b'a essayer ka incursion kɛ ni armée bɛ na u bɛ segin Algérie territoire kɔnɔ u y'u to de la dɔrɔn ni ye faga ka n'a ka mɔgɔw kɛ brochette ye Algérie bɛ se ka mun fɔ i se ka kuma sinon i b'i yɛrɛ da lɛfɛ de kɔnɔ donc Mauritanie bɛ nin bɛɛ la qu'est-ce qui s'est passé entre nos frontières u tɛ k'o fɔ o parce que n'o kuma nana o dama d'olu la bon apparemment le Mali a toutes ses preuves matérielles drone bɛ opération fɛn fɛn kɛ a filmelen de don ni mankan wulila video bɛ bɔ k'a da kɛnɛ kan ni innocent do ou bien pas action bɛɛ bɛ yen a film bɛ yen n'a y'o diya a dɔw bɛ to ka jouer thème sanfɛ donc sɔsɔli tɛ yen o yɔrɔ la o de la droit de l'homme ko kuma tɛ sen na fɛn kuma tɛ sen na ko mankan de bɛ yen wa kuma ninnu bɛɛ dabirilen don Mauritanie fanga côté fɛ maintenant Faransi ka journalistes olu de bɛ k'a fɔ sisan ko exaction de kɛra quoi mais est-ce que i ye nin mɛn Mauritanie yɛrɛ da est-ce que i y'a mɛn Mauritanie médiaw da ko exaction de don peut-être ils vont se plaindre ko aw donna an ka territoire kɔnɔ an ɲinɛ ma donc an ka gouvernement ye min f'u ye o de ye fɛɛrɛ ka sigi sen kan pour que opération ninnu an ka ɲɔgɔn bɔ a kalama
donc mankan in bɛ nin de nɔfɛ voilà. Ok, an ye Serge ka ci dɔ ye min bɛ tali kɛ ko Mali b'a lasigiden bɛ Moritani ko o welela Moritani jamana ɲɛmɔgɔ est ce que kuma in ye tiɲɛ? Je pense que tiɲɛ don bon parce que Moritani dɔw bɛ mankan na ko n'u ka fanga ma kuma ko u bɛ marcher fanga contrôle la quoi donc pour que k'u ka jamanadenw bila fili la k'a kɛ i n'a fɔ olu ye cɛw ye i n'a fɔ olu tɛ complice ye ko in na donc u b'an ka ambassadeur wele k'a fɔ ko min kɛra k'u ma jɛn n'o ye kun jumɛn bɛ ambassadeur weleli la déjà ambassadeur ka patron bɔra aw fɛ yen ka ban n'o ye ministre des affaires étrangères ye ani ministre de la défense ye o kɔfɛ ambassadeur convoqueli ye jumɛn ye ni communication tɛ c'est une action de communication min adressé len tɛ Mali peuple la adressé len don Mauritanie peuple de la voilà. Ok, ɲangi o b'a to an bɛ fo an bɛ taa Niger kɔnɔna na an y'a ye bi hali an filɛ kuma na waati min na wulikajɔ sabatilen don Niger à la baisse ko américain ni ka kusur ka kusur k'a fɔ ka bila jamana kan parce que a ko kɛra a kuma cayara mɔgɔ an y'a mɛn ko na kuma k'u bɛna bɔ k'u bɛ taa Niger peut être a ko ye k'u bɛ taa Niger Mauritanie. oui déjà américains ka stratégie dɔ ye Mauritanie ye depuis longtemps u bɛ yen déjà o u bɛ yen déjà États-Unis bɛ hali Sénégal depuis Macky ka waati les gens ne le savent pas pourtant ils sont là u ka maa hakɛ min tun bɛ Niger a dɔn jusqu'à quel niveau a bɛ niveau min na quoi sinon ils sont déjà en Mauritanie autant qu'à Réunion a kɛra Mauritanie de ye o autant ye réunion dɔ kɛ Mauritanie Mali ko ni fɛn ko kan u ka stratégie kura ye min ye Sahel kɔnɔna la ça a été fait en Mauritanie et puis deal de bɛ Mauritanie fanga ni Al-Qaïda cɛ et puis Mauritanie attaqué tɔ ye terroriste fɛ voilà deal de bɛ américains o preuve bɛ américains de bolo o de la ka Mauritanie fanga menacé n'a ye k'a kuma publier donc Mauritanie fanga bɛ ye américains tɛgɛ kɔnɔ fɛn de ye ils sont obligés k'u plier donc ni Niger y'u gɛn ils appliquent la stratégie de partir sans partir ni Niger y'u gɛn u bɛ bɔ Niger u nana Mauritanie donc ils sont encore dans le Sahel à ce moment u b'a continuer toujours ka an ka jamanaw tasuma minɛ a kɔnɔna la i ɲɛ bɛ Birisa Ɲami fɛn fɛn na nin waati laban ninnu na depuis américains gɛnni ko kuma fɔra tasuma ni front gɛlɛyaw suguya cayara quoi américains de ka baara don olu de bɛ nin base la Faransi ye américains ka pion de Faransi de bɛ américains ka baara kɛ Afrique kɔnɔna la n'u dɛsɛra yɔrɔ min américains bɛ coup de main d'u mais puisque Faransi kasa goyara sisan américains ye Faransi jɔ u kɔfɛ et les États-Unis agissent o de la u ka ambassadeurs bɛ taa an ka tagasegi banbali la an ka présidents ni ministres ni ɲɔgɔn ye banbaliw bɛ sen na donc il faut pas que les gens mɔgɔw ka sunɔgɔ quoi i ni tubabu tɛ kɛ ɲɔgɔn na ko a b'i to yen quoi hali san 100 ɲinɛ kɔ ni kɛlɛ kelen in ça continue voilà. Voilà, o b'an bila an bɛ taa o question yɛrɛ la an y'a ye k'a fɔ faransiw ka général dɔ bɔra ka laseli dɔ kɛ Sudao sanfɛla la laseli min kɔnɔna la a b'a fɔ ko olu kɔni ma taa ko ka bɔ Afrique kɔnɔna la ko n'a ka diya hali 10 ans ɲinan kɔfɛ k'u bɛ segin ka na k'an kana na bila an kunna ko nin ye olu talen ye a kuma kɔni cayalen don dɔw bɛ yen k'a fɔ ko n'o de don ko est ce que an ka sɔrɔdasi tɛ to fanga fana la wa parce que ko n'i ye fanga di politiciens ma ko farasi ni olu bɛn ka da la mais n'a bɛ militaire min bolo ko vraiment ko ye sababu ye min bɛna faransi yɔrɔ janya an na yala bureau in lamɛnnen kɔfɛ i bɛ se ka mun fɔ a ko la. bon général in kɔni bɔra ka kuma ten sinon a ye min fɔ olu bɛ k'o baara de kɛ o ils n'ont jamais cessé ka o baara kɛ o depuis u gɛnna halisa u b'o baara de la o u bɛ nin baara de la ale kɔni bɔra ka kuma de mɔgɔ min kumana c'est un général de l'armée française
et puis u ka armée chef d'état-major kɔrɔ de don. Bon, n'o mɔgɔ sugu bɔra ka nin kuma sugu fɔ, il faut faire attention. A ye min fɔ communication de. Mais ce n'est pas ça la stratégie, en réalité. Ni stratégie do, un officier de l'armée a tenu sigi média ka stratégie ɲɛfɔ. Ce qu'il a fait, c'est une action de communication. Communication sugu jumɛn do peut-être pour que k'an jawuli. Peut-être pour que ka panique créer. Jamana minnu fana n'olu bɛ fɛ ka tenter ko dɔw la k'olu fana lasiran peut-être quelque chose comme ça. Mais u bɛ fɛ ka min kɛ yɛrɛ jamais i t'o kuma mɛn o da publiquement. Jamais. Donc a ye min fɔ communication de do stratégie tɛ. Bon, nin cɛ in a ka nin kuma i bɛ se ka leçon min sɔrɔ a kɔnɔ. A ko Europe ka avenir de bi farafina. Donc an farafin an ka avenir bi min sisan. C'est ça, blanc BTD. Ils ont toujours voulu de l'Afrique sans les Africains. U bɛ farafina de fɛ mais u mago tɛ farafina. A ka kuma a bɛ nin gundo de trahir. C'est lui qui le dit. Europe ka avenir, a ma fɔ Faransi dɔrɔn dɛ, Europe ka avenir bi Afrique de. Sɔrɔ fɛn fɛn b'u bolo, u bɛ lafiya fɛn fɛn na, ce sont les matières premières. Sanu, pétrole, diamant, uranium, o b'anw de bolo yan. Kurantigɛ tɛ nin ye Faransi bi wa? Programme yɛrɛ tɛ ka bɔ a la wa? Faransi yɛrɛ gouvernement, an bɛ nin kuma min na, Faransi yɛrɛ gouvernement tɛ ka an sɔsɔ nin kuma na. Faransi média tɛ ka an sɔsɔ o kuma na, médiaw yɛrɛ bɛ ka débat sigi a kan. Mais maliyɛn dɔw de bɛ yen, olu de bɛ ka an sɔsɔ nin kuma na f'u k'a ɲɛɲini k'u bɛ ɲɛfɔ cogo ɲini nin na quoi. Ko non, vraiment ko a kun de ye ko ka courant économiser. Bon, ok, courant économiser do, ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'il y a un problème. Courant bɛ économiser pourquoi? N'i y'a ye courant bɛ tigɛ pour que k'a économiser, il y a un problème. Bon, dɔw ko non, ko Faransi bɛɛ tɛ, ko riz dɔw de bɛ yen, ko sokɔnɔnaw tɛ, ko riz dɔw de bɛ yen, ko heure dɔw la k'a bɛ tigɛ. Ok, il y a pas de problème. An k'o bɛɛ kɛ tiɲɛ ye. A kun bɛ deli ka kɛ wa? N'i y'a ye o daminɛna Faransi bi, ça veut dire qu'il y a un problème. Pourquoi? Parce que problème bɛ Areva da la au Niger. Niger uranium de bɛ ka Europe servir courant ni fɛngɛ na. U ka Niger dun ye diɲɛ jamana labanw de ye fantanya ni kɔngɔ la. Hali Mali bɛ Niger ɲɛ développement na, indice de développement humain. Hali Mali bɛ Niger ɲɛ. Alors que Niger uranium de bɛ ka kɛ ka nin baaraba in bɛɛ kɛ Europe kɔnɔna la, Faransi dɔrɔn dans l'Union européenne. A tigɛra kalo damadɔ, a kɔlɔlɔ wililen filɛ nin ye déjà en France. Jɔyɔrɔ min bɛ Faransi bolo ONU na, ni o bɛ droit de veto d'a ma. Parce que Afrique jamana 15 ŋɔnɔ de bɛ Faransi bolo. Anw de bɛ voter, ni Faransi ye min voter, anw de bɛ voter Faransi nɔfɛ. C'est à cause de ça que veto bɛ Faransi bolo. A bɛ k'o veto utiliser ka an ta tiɲɛ n'o ye. Ni nin jamana 15 dɔw y'u fosi ka bɔ Faransi bolo, y'u ta tiɲɛnen ye, hali place min b'u bolo Conseil de sécurité de l'ONU na, ils vont perdre ça. Donc, quand il dit que Europe ka avenir be Afrique ni ne ko don, malgré tout, an yɛrɛ ka jamana den di n'i y'a a fɛn façon dɔw ye plateau kan ko intellectuel ni expert n bɛ bana de quoi. A bɛn Ala cɛ. Ça fait tellement mal que il se ka da la quoi. Et qu'est-ce qu'il ajoute? Il faut que dans les 10 prochaines années, 100 ans, Nathan nous connaît là. Ama fɔ ko 100 ans ɲinɛ kɔ k'u bɛ na dɛ.
100 ans période objectif mbula kanga accompli ka banque be 100 ans de ma. Ça veut dire que barabe c'est déjà. Ko France de kanga Europe jamana to la convaincu c'est ça ou ka tugu France ko. Mais parce que la France seule ne peut pas à moins tout et assez tout. Ko Europe jamana to il faut que ko la convaincu de. Ni France perdu là ou kana Amérique France kelen de perdu Europe be de bena perdu. Donc ko fo Europe jamana to kan de famu ka tugu France ko ou ka même ou ka intérêt pour que kana olu défend Afrique, y compris par l'engagement de nos forces armées. Hal na kanga ke nou ka jamana armée kuka ke. Maintenant munu mba la ko intérêt France bolo africain. Olu yere ye mun famiya ni kuma na sisan. U kanga mun de fanye sisan. Ni intérêt tout bolo ye. An ka jamana u tɛ foyi ye. Tubabu b'a la ko hali n'u kan ka na n'u ka armée de jagoya pour que u ka tɔnɔ min bɛ yan u kana perdre a la. Olu yɛrɛ ka kan ka mun de fɔ an ye sisan les faux intellectuels minnu t'an bɛ sigi plateau la experts ni kuma kirikara ni kuma kalantanw ni fɛnw na u kan ka mun de fɔ an ye sisan. U kan ka mun de fɔ an ye. Ça veut dire quoi? N'i y'a ye anw ka Faransi mago sara Europe mago satɔ don parce que u ka intérêt minnu bɛ yan u perdu la la. O intérêt minnu n'u perdu la la n'u ka sɔrɔtigiya tun sɛmɛnen b'o la n'olu perdu la la sisan jɔn ta don? A kɛra jɔn ta ye? A sɔrɔ kɛra jɔn ta ye sisan? A tigiw an ka jamanaw. Anw bɛ sira min kan dondala sira de don. Maintenant est-ce que a y'a f'u ye k'u k'u ka armée bila ka na droit de l'homme défend, ka na démocratie défend, ko leurs intérêts? Pour que au Canada sisan o bɛ discours mystificateur de dilan k'o bɛ na démocratie de dɛmɛ, o bɛ na droit de l'homme de dɛmɛ. Droit de l'homme reculé la Mali la, a reculé la Niger. Droit de l'homme, démocratie reculé la, liberté reculé la. Rapport au bɛ caya. U b'an ka jamanadenw sɔrɔ minnu tɛ diɲɛ kalama k'o répéter u nɔfɛ pour que u bɛ sɔrɔ ka na an tɔ ta tiɲɛ. U wulila Kadafi nɔfɛ ko droit de l'homme ni démocratie tɛ yen ka fasontan dɔw sɔrɔ k'o marchew kɛ. U ye maa hakɛ min fa kalo damadɔ est-ce que Kadafi san 30 kɔnɔ Kadafi y'o ɲɔgɔnna fa? U ye Kadafi ka jamana ci démocratie kɔni bɛ yen sisan. Non seulement démocratie ma na, droit ma na, hɛrɛ ma fɔ a kɔnɔ. U tun bɛ lafiya ni hɛrɛ min na o place kɛra bɔnɛ ye sisan. Libyen tun tɛ buru san, a tɛ furakɛ wari la. U bɛ hɛrɛ min na hali États-Unis citoyens tun tɛ balola o hɛrɛ la. Libi jamanadenw u tun tɛ lahiya san. A lajɛ u bɛ cogo di? U bɛ ka balo cogo min na bi. Comment ils vivent? U ka pétrole kun y'u ka jamana kelenw de ta ye bi. Mais bi Libi pétrole jɔnw ta don? Français, Américains u bɛ k'a bɔ ka taa n'a ye dɔrɔn. Jamana cira bɔgɔbɔgɔ. Donc cɛ bɛ ka nin min fɔ u bɛ na n'u ka armée ye ka na joli de bɔn, ka coup d'état de kɛ, ka guerre civile de kɛ, ka rébellion ni terrorisme de renforcer. Mun parce que u ka intérêt min n'u perdu la u ka jamana mago sara, u ka avenir ni siniɲɛsigi tiɲɛna. Pour que u ka segin ka n'o récupérer, an ka intellectuel ni politicien ni jamana fasontan dɔw bɛ debi sɔrɔ pour que k'a fɔ an ɲɛna ko tubabu k'an ni diɲɛ bɛɛ kɛlɛ la, k'an ka segin an partenaires ma, ko démocratie tɛ yan, droit reculé la etc. Pour que k'u dɛmɛ ka n'u ka avenir récupérer anw fɛ yen, anw denw ni anw mɔdenw ni anw yɛrɛ ka siniɲɛsigi o bɛ taa kɛ min sisan? Avenir tɛ anw na, siniɲɛsigi t'anw na. Et ça ne dit rien à nos faux intellectuels, ça ne leur dit rien. Ils ne savent même pas ce que ça veut dire. Au conscience yɛrɛ t'u la. Donc an ka avenir bi kɛ
ka taa Sahara kan ka don Algérie olu b'an cɛ ka n'an fili désert kan kɔngɔ bɛ dɔw fa minɔgɔ bɛ dɔw fa olu bɛ taa laban ka t'u sigi Niger ko an ka jamana ka t'u nɔfɛ ka segin ka na Bamakɔ walima ka taa arabu jamanaw kan ka taa kɛ jɔnw ye u bɛ daji t'u kan k'u don kaso juguw la ka dɔw fa ka dɔw jogi walima ka taa kɛ kɔgɔji kan ni min sera ka tɛmɛ o bɛ taa kɛ minɛnɔgɔko la ni fɛn ye Europe ni min ma se ka tɛmɛ jɛgɛw b'o dun an ka avenir bɛ kɛ n'o ye walima ka taa bloquer Maroc kɔgɔjida la u bɛ maa 600 fa tile kelen pour que u kana se ka don Europe puisque Europe ka avenir bɛ Afrique donc africains ka avenir ye Sahara ni kɔgɔji sanfɛla de et ils seront toujours comptés sur des faux intellectuels africains pour que k'u dɛmɛ ka kuma yɛlɛma banfula don an kun na ka n'o baara kɛ fanga fɛn o fɛn n'i ma taa nin sira kan u bɛ tɔgɔ jugu bɛɛ wele e la u ka médiaw ni fɛngɛw malheureusement média tɛ anw bolo farafinna intellectuel ti yan min bɛ se ka kuma farafin conscience fɛ kuma dɔw la i b'i yɛrɛ ɲininka ni fɔlen tɛ tiɲɛ ye quoi min fɔra farafin ma tiɲɛ dɔ b'a la quoi wallahi tiɲɛ dɔ b'a la parce que nin tɛ se ka kɛ ni danga yɛrɛ tɛ foyi tɛ se ka nin expliquer quoi foyi tɛ se ka mɔgɔ bɛ ka a f'i ye k'ale ka avenir de bɛ e fɛ yen e ka avenir bɛ min toi tu n'as pas cette conscience et tout le temps a jigi bɛ e de fana kan k'a ka avenir bɔ i fɛ yen k'i denw ni i ka siniɲɛsigi halaki san 100 san 200 e de b'a dɛmɛ fana k'o kɛ quoi bon vraiment n'i k'i b'a kuma fɔ kuma dɔw la a man ɲi quoi parfois jigilatigɛ don i bɛ taa fo k'a miiri est ce que min fɔra farafin kan est ce que tiɲɛ dɔ t'a la malheureusement ayiwa Niang o b'an bila an bɛ don dialogue intermalien kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ le président du dialogue intermalien a ye président kɔrɔlen ni muso a y'u sira tɔgɔma ka fɔ n ye phase communale banna an bɛ fɛn fɛnɛ kɔnɔna la phase régionale dialogue kɔni a laɲinina président fɛ cogoya min na a bɛ ka kɛ ten Mali fan tan ani naani bɛɛ la fo ka taga bila Mali yɛrɛ kɛnɛma la o la maliyɛn bɛ fan fan bɛɛ lajɛlen bɛ fɛnɛ k'i hakilina fɔ y compris les partis politiques minnu yɛrɛ tun ko k'u tɛna participer a la k'u ka maaw yɛrɛ kɛnɛ kan ko wa k'u ye dumuni sugu dɔ kɛ Niang k'a ka bon ale yɛrɛ hakilina kɛra bon ye non bon Ebou Mabel ka ko sɛbɛn yɛrɛ ko photo b'ale bolo oui mais ale bɛ ka partiw taara ye bon ale fana ye jɛgɛ min don ale fana m'o fɔ k'ale ma jɛgɛ kulo non ayi ale bɛ don ale bo ne b'a dɔn ale bololankolon ma bɔ nin ko in la quoi partiw ka il faut voir c'est ce que j'ai dit partiw ka militants ni fɛnw si ma tugu parti ɲɛmɔgɔ dɔw de ye déclaration kɛ mais partiw membres ma tugu kɔ quoi bon o mɔgɔ minnu bɛ dialogue la il faut pas que mɔgɔw ka kuma fɔ kuma min b'u décourager kuma min b'u ladimi voilà mɔgɔw taara nin baara ninnu na u ma taa dumuni kama se bɛ nin bɛɛ ye ka fɛn dilan u fɛ min ni nin si tɛ kelen voilà faso kanu de y'a to u ma sɔn ka parti dirigeant ka consigne suit u taara dialogue la jamana de kama u ma parti lajɛ u ye jamana de lajɛ ka taa participer donc an ye RPM mɔgɔw fana ye texte publié ko bɛɛ ka taa dialogue la maa si kana tere ta lamɛn t'olu engagé non a tɛ tɛmɛ o kan quoi donc dialogue in vraiment an bɛ dugawu de kɛ a bɛna wolo min na ala k'o kɛ hɛrɛ ye min ye Usmani Isufu ka équipe ye hakilina dɔ sɔrɔ min diyara ne ye kosɛbɛ n'o ye président kɔrɔ ninnu furumusow ka taa nin bɛɛ fɛ yen hali sini maliyɛn dɔw b'u yɛrɛ ye Modibo Keyita de la olu bolo Mali bilama ɲinɛnen bɛ olu kɔ n'u ye Modibo muso ye ko bi fanga gɛrɛla olu la a b'u dusu suma donc a bɛ fanga kanu don u dusukun bon dɔw bɛ yen olu hali sini olu bɛ Musa Tarawele olu b'u yɛrɛ ye Musa de la gelekibatigi yɛrɛ o ran alimami ye olu bɛ Musa ka ran de kɔ donc le fait que ka nin kɛ a b'olu jamakulu dusu suma parce que Mali filɛ nin ye problème min kɔnɔ tajuru saraw de bɛ yen minnu ye coup d'état kɛ Modibo la
Modibo mɔgɔw ye démocrates renforcer pour que ka Musa ka fanga ɲagasa minnu ye coup d'état kɛ Musa la olu fana ni tɛ démocrates fɛ donc o Tajuru Sara administration kɔnɔ ani jamana secteur bɛɛ kɔnɔ a ye jamana action publique club bɛɛ affaibli Tajuru Saraw de bɛ yen ni min nana bɛɛ b'a fɔ ko ninnu y'anw ta tiɲɛ an fana b'a tiɲɛ u bolo o problème de bɛ an ka jamana da la donc le fait que ka taa ATT muso IBK muso parce que dɔw ɲɛna minnu bɛ fanga la bi IBK juguw de don donc parce que olu de IBK bɔ fanga la an ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que a kana ɲɛ u bolo dɔw ka faamuya ye nin mais voyant la famille de IBK à la télé k'a fɔ ko dialogue mɔgɔw sera u ma ka taga fɛn a b'olu caman dusu suma et première dame ye min fɔ a tɛ tɛmɛ o kan mɔgɔ tɛ se ka kɛ Atayer den ye ka kɛ IBK furumuso ye k'i bɛ bila Mali contre la k'i tɛ kɛ Mali fɛ ce n'est même pas possible Atayer ye min ye Mali kɔnɔ peut-être denmisɛnninw t'a dɔn sinon Modibo Kile mɔgɔw olu bɛɛ b'a dɔn ale ye sacrifice ni fɛn min kɛ première dame ye coup d'état elle est mentalement forte coup d'état dɔ la a fa minɛ na coup d'état dɔ la a cɛ minɛ na Atayer de ye Modibo Kile an min fa ye Modibo Kile faamaw de ye Modibo Kile faamaw de don. Ok, ne ko ba to parce que mɔgɔw ko ko dialogue in kɔnɔna na ko an ye dɔ a politique waati sira fɛ ka ban kan na an bila fo ka taa dɔ fara transition kan o don fo ka Assimi ka candidature fo ka a sɛbɛntiya dialogue in kɔnɔ. Bon, je pense que a mana k'a fɛn o fɛn ye o yɔrɔ ye politique mɔgɔw ka hami de ye sinon transition a taara san 20 na o a danna san 10 na o a danna san 1 na o mɔgɔ minnu bɛ fanga ɲini na o y'olu ka kɛlɛ de ye ne ka kɛlɛ ti yen yɔrɔ kan Assimi ye candidat ye o Wage de ye candidat ye o c'est pas mon problème o yɔrɔ o ye politique mɔgɔw ka kɛlɛ de ye maintenant ne kɔni ka hakilina personnel ye jumɛn ye transition janyani ne hakilina tɛ insécurité fɔli k'o kɛ dalilu ye pour que élection kana kɛ ne hakilina tɛ o ye ne m'a ye jamana si la ko transition janyana k'a labanna hɛrɛ la ne m'a ye diɲɛ fan si peut-être que a hɛrɛlama bɛ sɔn ka daminɛ ninnu ta in na an bɛ dugawu kɛ Ala k'a k'o ye bon min ye candidature ko ye an tɛ ɲɛ dɔn o la Assimi de ye candidat ye o karisa de ye candidat ye karisa ta ye o ne t'a ɲini ne tɛ hali a ɲini ne tɛ hali a question poser ce n'est pas mon problème ne ka sira tɛ quoi ne ka kɛlɛ tɛ ko fo karisa ka kɛ Mali président ye ou bien karisa kana k'a ye maa o maa politicien de nana o nin de nana o c'est pas mon problème maa o maa bɛ se ka jamana ka hɛrɛ kɛ Ala ka fanga in Ala ka kalifa d'olu la minnu b'a la bi ni jamana ka hɛrɛ b'u bolo Ala k'u sabati a la ni jamana ka hɛrɛ t'u bolo a bɛ min bolo Ala ka sababu bɛɛ nati o tigi ka na donc ne bɛ se ka o de fɔ quoi. Ok, Abdulaye an ka babu a sera kuncɛyɔrɔ la an tɛ se ka bɔ nin émission in na an ka da don Imam Mali Diko ka voyage la yɔrɔ kelen na ni ma fili maa in na ni sigiyɔrɔ kelen na e fana kuma fɔ ka yira k'a fɔ ko Imam kan ka voyage dɔ kɛ ko ka taga Arabie Saoudite i y'a kuma fɔ a kɔni a wagati a kɛra maa caman kɔni ma se ka da la mais bi a kɛra bawo ko kuma k'e bɛ ɲinini kɛ kojugu k'e bɔra nin information min kalama cogo di vraiment ne yɛrɛ moi personnellement i ye kuma in fɔ don min na ne kɔni kun sigilen don k'a lajɛ mais kunun an kɔni y'a ye ko siri l'invitation ko u y'a invité de Imam Diko kɔni a yera nin kɛnɛ kan ɲa vraiment o ye dɔ fara maliyɛnw ka k'i bolo fa ɲan ka information na maa caman ko n'i nana ko n ka kuma f'u ɲɛna vraiment k'u dar'i la quoi. Oui. Parce que k'e kuma in fɔ a mɛnna. Imam ye ne fa de ye n fa don n dawuli teri don donc ne ye du kɔnɔ mɔgɔ de ye fana quoi puis sisan n'a ma ɲɛ ko Imam tɛ yan du kalifalen bɛ ne de la donc c'est mon rôle de veiller sur la maison en fait
imam personnellement a man di ne ye jamais tɔɔrɔ k'a sɔrɔ hali n'a sɔrɔ ale yɛrɛ hakilina ye bi ka ne kunkolo ye wuluw bolo quoi mais moi a man di ne ye jamais tɔɔrɔ k'a sɔrɔ parce que ni mɔgɔ o mɔgɔ jɛra ka se yɔrɔ dɔ la kana sɔn gɛlɛya ka se fo kɔniyali sugu dɔw la quoi et puis mɔgɔ kana ɲinɛ kunun kɔ quoi imam n y'a fɔ ye n ko imam de kɛra sababu ye ka ne ni IBK don en contact ne ka se palais de Kuluba pour la première fois c'est grâce à l'imam Diko kosɛbɛ o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ tɛ foyi faamu fangako kuma la ale de ko ne ma voté IBK ye 2013 ne votera Cheikh Modibo Jara de ne campagne kɛ Cheikh Modibo Jara de nɔfɛ ka taga fɔ Mopti Kɔna Tomia ne ni Cheikh Modibo ye nin bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ en 2013 donc parce que ne ka hakilina tun tɛ IBK ye ne ka hakilina tun tɛ IBK ye bon IBK nana ka mara daminɛ dossier fila fana bɛ yen fo ka se saba ma o ye ne n'a opposé accord d'Alger ani équipement militaire scandale min wulila ani accord de défense militaire avec la France o dossier saba ye ne ni IBK opposé fo ka se 2015 bon ne tun bɛ mɔgɔ min dɔn o ye Imam Diko de a ye a fɔ ne ɲɛna ne ka a lajɛ n bɛ se ka u dɛmɛ cogo min jamana bɛ situation min na pouvoir bɛ fragilité min na wagati a y'o ɲɛfɔ ne ɲɛna n'i ma farati i bɛna jamana bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ ko kɔnɔ i yɛrɛ t'a dɔn ko fanga bɛ yɔrɔ min na i t'a dɔn ko fɛn min bɛ se ka fanga bɛn bi k'a bɛ se k'a bɛn donc de faire extrêmement attention ni ne bɛ se k'o dɛmɛ cogo o cogo jamana ka kisi ne k'a kɛ kosɛbɛ puis a y'a fɔ IBK ye fana a fɔ ni kana jɔn nin na quoi denmisɛnnin don mais nin de bɛ se k'i dɛmɛ bi quoi ça sincèrement il a fait et puis imam tun y'a ɲini ka sira min dayɛlɛ ne ye ni ne tun y'a suit ɲankuma ne ye millionnaire de ye Mali kɔnɔ a bɛɛ ni kuranɛ cɛ a y'a ɲini ka sira dɔw dayɛlɛ ne ye ni ne tun y'a suit ɲankuma ne ye millionnaire de absolument mais j'ai pas voulu an ma bɛn quoi an ma bɛn voilà c'est mon père aujourd'hui le plus souvent je comprends hein ne bɛ fɛn caman faamu mais j'ai dit clairement fɛn min b'a ni fanga cɛ bi ne tɛ n da don o la bilen fo ka taa diɲɛ wuli non non n m'a fɔ fanga min bɛna sini n m'a fɔ fanga min bɛna sinikɛnɛ mais fɛn min b'a ni bi fanga cɛ fo ka taa diɲɛ wuli ne tɛ n da don o la mais jamana ko ni a sera o yɔrɔ ma ni n ka kan ka min kɛ don min n b'o kɛ o don maintenant n bɛ min fɔ dɔrɔn mɔgɔw ka da a kan Diko natɔ don ça rien à faire il va venir rien à faire et puis a invité len don yɔrɔ caman kosɛbɛ diɲɛ setigi jamana caman ka mago b'a la wa natɔ don ça rien à faire il va venir bon ne kɔni bolo ni hɛrɛ bɛ min na ala ka ko ye ni a ka nali ye hɛrɛ de ye ala ka o latigɛ n'a y'a sɔrɔ ne kɔni m'a mɛn ko Mali fanga b'a fɛ ka nin k'a la ou bien ka nin k'a la ne m'o mɛn i n'a fɔ mɔgɔ caman b'a fɔ cogo min mais ni jamana ka hɛrɛ de bi imam minɛni na u k'a minɛ mais ni jamana ka hɛrɛ t'a la ko jamana ka basigi t'a la bon fo an dusu bɔlen don ten pour moi nafa t'a la
jamana bɛ contexte ni fɛn dɔw kɔnɔ kuma dɔw la il faut pas aussi que n'i kɛra dutigi ye i kɛra dugutigi ye i kɛra jamana marabaga ye il faut pas que mɔgɔw k'a fɔ ko n'i ye nin kɛ a bɛ nin de kɛ quoi n'o dɔnna ɲɛmɔgɔ la dɔrɔn i mago sa man go quoi k'a fɔ ko n'i ye nin fɔ ou bien n'i ye nin kɛ a bɛ réagi tan n'o dɔnna fanga la dɔrɔn i da la i ka fanga a tɔ man ca tuguni quoi parce que jogo bɛ labɛn de sabati u b'o pion piso i b'o pion ta dɔrɔn u b'a ta fo damba a ko bɛɛ bɛ ban o sen fɛ quoi o ye ne ka faamuya ye d'accord Abdou ni kuma kuncɛ kuma min b'i bolo i bɛ kuntagala jan i b'o fɔ an ka bi babu hali bi an bɛ dugawu kɛ jamana de ye o de ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye fɛn o fɛn bɛ sen na jamana in ka basigi hɛrɛ ka don a kɔnɔ gɛlɛya minnu bɛ yen a bɛ wuli sira min fɛ ala k'an bɛɛ ɲɛsin o sira ma pour que gɛlɛya ka wuli jamanadenw ka lafiya jamana bɛ se ka sabati cogo min c'est ça le plus important a tɔ ye détail ye an bɛɛ ka kan ka bi in na mɔgɔko in de to yen ne tɛ mɔgɔko la n tɛ kilanko la n tɛ tɔnko la n ka tɔn o ye jamana de ye fɛn o fɛn bɛ jamana basigi ka na ni hɛrɛ ye jamana kɔnɔ an bɛɛ k'an ɲɛsin o ma n'o bɛ bi fanga de bolo an ka jɛ k'u dɛmɛ k'u sinsin a bɛ se ka sabati cogo min donc an bɛ se k'o de fɔ k'aw yɛrɛ fo le fait que ka chance di an ma an ka faamuya ye min ye jamanako la k'o fɔ merci. maliyɛnw nin bɛ dan siri an ni Abdou ka bi babu la k'a fɔ aw ye ko a Bamakɔ Musabugu 24